tarata ye joué kalo kile mugan ani fila sanba fila ani mugan duuru an minnu sɔgɔlen mali kunnafoni na su ani kile an ka foli bɛɛ lajɛlen aw bisimila mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Parti national pour la paix et la réconciliation ngania mini obola anga chamache fanga yoro general d'armée Assimi Goïta walasa ka jamana kono don ku hakinna do ani fami yere kwani u felani u ka lanyini u bise ka don chugamina ayra la ka fo baranu no yere kwani damne na anga jamana konna na ka bi jouer kalo kile muga ani sheke samba fla ani mugan duru ni ayra la ka fo nyine u yere kwani bebe asankele ani donima o okum de konna na ayra la ka fo fami yere kwani mabi jure bara yere kwani doni abi mamunna nu u kanyamai Usmano Usufu Maigai olu yɛrɛ kɔni bɔla ka gafe mi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn mi yɛrɛ kɔni jamanadenw hakilina o bɛ se ka dɔn cogoya min na ani fɛn mi yɛrɛ kɔni u fɛla ye o hukumu de kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ fɛn mi yɛrɛ kɔni ni gafe kofɔta ye sa ale yɛrɛ kɔni kɔmasegi kɛla kunu ale kɔmasegi kɛla kari don joué kalo kile mugan san ba fila ani mugan duuru ka kɛnɛ ɲamaya ko o ta k'a di an ka premier ministre ma général de division Abdoulaye Maiga walawalali caman o yɛrɛ kɔni kɛnɛ ni kɛnɛ in kan o y'a yira k'a fɔ fɛn mi yɛrɛ kɔni ni gafe kofɔta ye ale yɛrɛ kɔni kɔnɔ falen no fɛn yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw olu hakilina ye fɛn ye jamana kɔnɔdenw fɛla fo ka taa se cakɛdaw ma ale ni jɛkulu fo ka taa se diinɛ ko kunkan ko ma olu bɛɛ hakilina bɛ nin gafe kofɔta ye ale kɔnɔna na b'a yira k'a fɔ gafe kofɔta ye ale yɛrɛ kɔni kun bɛn min ye walasa fɛn yɛrɛ kɔni bɛn ani keleya o bɛ se ka sinsin cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna na bi tarata joué kalo kile mugan ani fila san ba fila ani mugan duuru gafe ye ale bɔla ka di an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma général d'armée Assimi Goïta a bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ kan a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin ni ma ko fɔta ninnu ma u ka wuli ka jɔ la o tɛmɛnen fɛn min yɛrɛ kɔni directeur général de la charte nationale pour la réconciliation nationale ye ale yɛrɛ kɔni bɔla ka a hakilina di a y'a yira k'a fɔ gɛlɛya caman o yɛrɛ kɔni bɛ nin gafe kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni dugu lakana kunkan ko fo ka taa se politiki ko kunkan ko ma ani fɛn min yɛrɛ kɔni jamana ale nafasɔrɔ siraw ye fo ka taa se gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ ani fɛn min yɛrɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔdenw ale ni ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ olu yɛrɛ kɔni bɛɛ walawalalen no ni gafe kofɔta ye ale kɔnɔna na tɛnɛ don joué kalo kile mugan ani kelen san ba fila ani mugan duuru fɛn min yɛrɛ kɔni santé kalandenw ye olu bɔla ka u ka ɲɔgɔn dan daminɛ an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a yirala k'a fɔ baara ninnu yɛrɛ kɔni nin dola an ka sanfɛ kalanso ale minisiri fɛ Burahima Kansaye ani an ka minisiri min ni ale ka baara bɛnnen no kɛnɛya ko kunkan kuma fɔ ka taa se jamana ɲɛtaga ma colonel Asan Bajalo u bɔla ka baara ninnu don an ka faba ale kalanso la ni ale bɛ wele ko école Abdoulaye Jara ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele ko CADS ni a bɛ sɛbɛnnikɔrɔkaw olu fɛ u bɔla ka taa baara ninnu ka ale ninnu don yen nɔ o y'a yira k'a fɔ ɲinɛta yɛrɛ kɔnɔna fɛn min yɛrɛ kɔni maa 10,720 ni 729 ye olu yɛrɛ de kɔni tɔgɔ bɛ ɲɔgɔn dan ale la o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni santé maa ninnu ye u yɛrɛ kɔni tilanen no bolofara fila ye fɛn min yɛrɛ kɔni licence maaw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ 791 na o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni technicien ye ko olu yɛrɛ kɔni bɛ taa u yɛrɛ o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni technicien ye ko olu yɛrɛ kɔni bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ maa 10,000 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sanfɛ kalanso ale minisiri a bɔla k'a yira k'a fɔ sanfɛ kalanso ale minisiri Burahima Kansaye a y'a yira k'a fɔ kɛnɛ ka fɛn min yɛrɛ kɔni kalandenw ye fo ka taa se maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ surveillance kɛ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ u yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ kan ka ban ko o b'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni baara ye ko a bɛ u bolo sɛbɛ la o tɛmɛnen colonel Asan Bajalo a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ko bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ko fɛn min ye kɛnɛya tigilamaaw ye ko o ko bɛ maaw la kosɛbɛ ko nka ko u tɛ se ka maaw ta o cogo la ko a ka kan ko u ka tɛmɛ ni procédure ninnu de walasa u bɛ se ka maa jolenw olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka ɲɛsin kɛnɛya ale kunkanko la. État-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn joué kalo kile mugan ani kelen san ba fila ani mugan duuru fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye halisa olu bala ka wuli ka jɔ sigi sen kan an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na walasa lakana o bɛ se ka sabati o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u ka wuli ka jɔ dɔ senfɛ Tim Fadimata kaw olu fɛ yen nɔ ni ale bɛ mɛnna ka marabolo la o kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni bɔla ka sebayaba ka o sɔrɔ u ka kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u ka wuli ka jɔ in na u bɔla ka dankarikɛ
banba ka ci ɲɛmaaba dɔ la ni ale bɛ wele ko Sulemani Agabakawa ni u yɛrɛ kɔni b'a wele tɔgɔ la ko soldat u y'a yira k'a fɔ ni makofɔta ye bingani wale tigilamaw ka ɲɛmaaba ye État islamique du Grand Sahara ma u y'a yira k'a fɔ ko olu ka ɲɛmaaba u y'a yira k'a fɔ ni bingani wale tigilama ye ko a yɛrɛ kɔni sen yela bingani wale caman na menaka ale marabolo la fɛn min yɛrɛ kɔni ye civil ka tununi ye fo ka taa se bingani wale min o bɛ ta ka an ka lakana tigilamaw sɛgɛrɛ ko ni makofɔta ye ko a yɛrɛ kɔni sen kun yelen no u bɛɛ la nka an ka kɛlɛkɛcɛw ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to u bɔla ka dankari kala u y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ in na ko dugukuladen yɛrɛ kɔni fɛ ko u yɛrɛ kɔni taara bali ni makofɔta ye ale la a ka campement kɔnɔna na min yɛrɛ kɛla sababu ye k'a to ko a yɛrɛ kɔni kun bɛ fɛ ka a yɛrɛ ɲini fɛn min ye a ka kɛlɛkɛcɛw ye ko olu yɛrɛ kɔni kun wulila ko u bɛ u defan fɛn min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu ka wulikajɔ ani u ka teliya ni u ka baara dɔnniya o kɛla sababu ye k'a to u bɔla ka dankari kɛ ni bingani wale tigilama in na État-major général des armées a bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma ka sanga ni u ka wulikajɔ ye ani u ka baara ale dɔnniya cogoya o y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ walasa ka buna adamadenw ale ni u bololafɛnw de kisi k'u yɛrɛ kɔni bɛ wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa bɛn ani sabati ani lakana o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna na Alisa an bɛ to État-major général ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kunu tɛnɛdon kelen na juillet kalo tile 21 san 2025 sufɛyanfan ale fɛ an bɛ taa Jurakaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka wulikajɔ kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni bɔla ka dankari kɛ bingani wale tigilamaw ka véhicule logistique dɔ la min kɛla sababu ye k'a to bolimafɛn ni ale yɛrɛ kɔni cila o kɛla sababu ye ka bingani wale tigilama maa 4 ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na État-major général a y'a yira k'a fɔ halisa sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni bɛ sen na ɲininiw olu yɛrɛ kɔni b'a la ka kɛ ka tigɛda kɛ bingani wale tigilama ninnu bɛɛ kelen kelen na kan halisa ala ka jamana in basigi ka sanga ni an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka kunnafoniya kɔnɔna an ka lakana tigilamaw olu bɔla ka Uganda délégation dɔw ko olu kun bɛ an ka jamana kɔnɔna na kunu tɛnɛdon juillet kalo tile 21 san 2025 kɔnɔna na walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye bolodi ɲɔgɔnma ye ka ɲɛsin kɛlɛko kun kan o tɔ bɛ se ka sinsin kunu tɛnɛdon juillet kalo tile 21 san 2025 kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ fɛn min ye Musa Mara ye ni ale ye an ka jamana premier ministre kɔrɔ ye ale yɛrɛ kɔni labalila ka sababuya kɛ ale yɛrɛ kɔni kun bɛna avion ta Ethiopian Airlines ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛna bɔ u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni autorisation ye min b'a yira k'a fɔ ale bɛ se ka bɔ jamana kɔ kan ko o yɛrɛ kɔni tɛ a bolo an bɛ taa Bafulabekaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye bagan suyɛnna maa 3 ye olu minɛna Demeke ale marabolo kɔnɔna na kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ karidon juillet kalo tile 20 san 2025 fɛn min yɛrɛ kɔni ye bagan suyɛnna maa 3 ye olu yɛrɛ kɔni minɛna Demeke ale marabolo kɔnɔna na ni ale bɛ Usubi Janya ale cercle la u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Demeke ale chef de quartier denkɛ sifinaka u ka jateminɛ kɛla sababu ye k'a to u bɔla ka tigɛda kɛ ni bagan suyɛnna ninnu yɛrɛ kɔni kan o tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni u bila ka taa Bafulabe o lakana tigilamaw olu ka bolo kan fɛn min yɛrɛ kɔni ye Demeke ale chef de quartier u y'a yira k'a fɔ ni makofɔta ninnu yɛrɛ kɔni sigana kun kɛlen no u la bagan suyɛn caman yɛrɛ kɔni na u ka marabolo kofɔta in kɔnɔna na an bɛ taa Burɛmkaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye dɔgɔjɔlaw ka mobile u bɔla ka bingani wale ka u ta ka o sɛgɛrɛ kunnafoniyaw olu bɔla ka yira k'a fɔ karidon juillet kalo tile 20 san 2025 fɛn min yɛrɛ kɔni ye bingani wale tigilama maa 8 ye n'u tun bɛ moto la olu bɔla ka bingani wale ko o ta ka dɔgɔjɔlaw ka mobile o sɛgɛrɛ Burɛm ale ni Gawo furancɛ la u y'a yira k'a fɔ ko u ka bingani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sa u bɔla ka passager ko olu bololafɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ u la fɛn min ye u ka bagages ye u ka wariw fo ka taa se u ka téléphone ma o tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye chauffeur kɛ ko u bɔla ka ale bugɔ fɔ ka a bɔnɛ a nin na u y'a yira k'a fɔ nin bingani walekɛla ninnu yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale kɛ yɔrɔ la tɔndibi bingani wale tala ka o yɔrɔ min sɛgɛrɛ ko u bɔla k'a kɛ o yɔrɔ kofɔta kelen yɛrɛ de kɔnɔna kunnafoniya dɔw bɔla k'a yira k'a fɔ bingani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko u bɔla k'a kuntan ko o ta ka musolakaw sɛgɛrɛ a yirala k'a fɔ ko o kunnafoniya yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye ko bingani wale m'a ta ka musolaka fansi sɛgɛrɛ nin bingani wale in kɔnɔna na
Ameta masina ka olu feno ayira la ka fo fem yere kɔni kurunbolo we olu yere kɔni ka bolili be ka dɔgɔ kosɛbɛ masina ale marabolo kɔnɔna na ka sababuya kɛ lakanabaliya ye wa yira ka fɔ ji o yɛrɛ kɔni fanga yalen no an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ko ga ko o yɛrɛ kɔni dɔrɔn tɛ kurunbolo wa yira ka fɔ lakanabaliya o de be ka kɛ sababu ye ka to u be ka dɔgɔya masina ale marabolo kɔnɔna na wa yira ka fɔ ka daminɛ Mopti la Jafara be Tɛnkuru fo ka taa se masina ma u yɛrɛ kɔni dɔgɔyalen no ni marabolo ko fɔta ninnu kɔnɔna na kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye kurunbolaw ye fo ka taa se passager ma commerçant u yɛrɛ kɔni bala ka welewele ma da u yɛrɛ kɔni kɛ walasa lakana u bɛ se ka sabati u bɛ se ka kurunboli o kɛ ni marabolo ko fɔta ninnu kɔnɔna na Amita banabakaw olu feno a yirala k'a fɔ sifinaka dɔ ni ale yɛrɛ kɔni ni ala la jarabiya sɔrɔ ni lujura b'a a la ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa ale fili banaba ale marabolo dɔ la kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ sibiri don juillet kalo tile 19 san 2025 u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa sifinaka dɔ ni ale sisanga bɛ taa san 2 ɲɔgɔn kɔ la ni ala la jarabi ye a sɔrɔ ni lujura bɛ a la ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa fili banaba ale sigida la ni ale bɛ wele ko quartier Fofana la fɛn min yɛrɛ kɔni service ni ale ka baara bɛnnen no denw masaw fo ka taa se du kun kan kuma ale y'a yira k'a fɔ sifinaka min ni a filila tantɔ ko ala la jarabi yɛrɛ kɔni bɛ a la ko lujuratɔ yɛrɛ kɔni de don ko fɛn min yɛrɛ kɔni u ka lakana tigilamaw ye olu b'a la ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲininiw yɛrɛ kɔni kɛ kun min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to nin den fitinin a ka maaw ta la a fili tantɔ ka sanga ni seko ale ni dɔngo kunnafoniyaw kɔnɔna ye fɛn min an ka seko ale ni dɔngo ministre Mamu Dafe ale bɔla ka audience o kɛ ni Arabi Saoudite ale ka lasigiden kunu tɛnɛ don juillet kalo tile 21 san 2025 kɔnɔna na Arabi Saoudite ale ka lasigiden Abdallah Ben Saleh Sabe a yirala k'a fɔ u bɔla ka kumaɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni kɛ ni an ka seko ni dɔngo ministre kumaɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ fɛn min na sɔn o de jamana fila ninnu olu seko ni dɔngo ye walasa o tɔ bɛ se ka sinsin o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Arabi Saoudite ale ka lasigiden a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma ka sanga ni an ka seko ale ni dɔnko kunkan ko a y'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni ye a fɛla ye kosɛbɛ o tɛmɛnen a tilala ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila ɲini o tɛmɛnen a tilala ka laɲini ko o yɛrɛ kɔni boloda ka sanga ni ɲɛnajɛ min u b'o kɛ u ka jamana kɔnɔna na Arabi Saoudite la san san ni ale bɛ wele ko Riyadh Decision yɛrɛ kɔni ye Mali jamana ye ale bɛ se ka ye o ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan o tɛmɛnen an ka seko ale ni dɔnko ministre ale bɔla ka hakilina jigi kɛ k'a yira k'a fɔ san 2025 ni an ka camancɛ fanga y'a ta k'a di seko ale ni dɔnko minɛn kɔnɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye Tombouctou ye ale kan ka biennale yɛrɛ kɔni kɛ o hukumu de kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni bɔla ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila Arabi Saoudite a ka lasigiden ma walasa a yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa o kɛnɛ kan walasa a bɛ se ka faamuyali caman kɛ ka découverte yɛrɛ kɔni kɛ ni biennale ale kɔnɔna na kari don juillet kalo tile 20 san 2025 fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba ale seko ni dɔnko tigilamaba ye ni ale tɛ maa dogolen Tumani Jabate ni ale ye dɔnkilidalaba ye an ka jamana kɔnɔna na ni daba masa ka wele sela ale ma salon a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni ka banni o yɛrɛ kɔni san 1 kunɲɛ ma kari don juillet kalo tile 20 san 2025 fɛn min yɛrɛ kɔni a denkɛ Sidiki Jabate ale ni a ka maaw olu yɛrɛ kɔni wulila ka don kelen ko o yɛrɛ kɔni boloda ka kuranɛ kalanw kɛ kuranɛ kalanw yɛrɛ kɔni kɔfɛ u bɔla ka u kunda a ka kaburu don ka taa duwawu taw yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin banbatɔ ma an bɛ ala deli badane ma ala ka a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ meta kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso a yirala k'a fɔ a bɛ wagati damadɔ bɔ kunnafoniya dɔ olu yɛrɛ kɔni b'a la ka munumunu bɔlɔlɔsiraw sanfɛ minnu b'a la k'a yira k'a fɔ Burkina Faso ale marabolo min bɛ nɔ ni a bɛ wele ko fada ko u bɔla ka binganni wale ko o ta ko olu ka sanfɛ kalanso sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni kɛla dabalikoba ye kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ a bɛ wagati damadɔ kɔni bɔ dugu dɔ ni o yɛrɛ kɔni kun ka surun fada ale yɛrɛ kɔni sanfɛ kalanso in na ko binganni wale tigilamaw kun tala ka binganni wale ta kɔ o marabolo kofɔta in sɛgɛrɛ min kɛla sababu ye k'a to fɛn min ye u ka ɲɛmaaw ye olu yɛrɛ kɔni kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ kalandenw olu yɛrɛ kɔni ka nin waati ka o yɛrɛ kɔni muɲu ka kalanso ko o yɛrɛ kɔni tagali jɔ yanni fɛɛrɛ o bɛ se ka sɔrɔ a la yanni lakana o bɛ se ka sigi sen kan nka nin wagati damadɔ in na kunnafoniya dɔw olu yɛrɛ kɔni b'a la ka yala bɔlɔlɔsiraw sanfɛ minnu b'a la k'a yira k'a fɔ binganni wale tala k'a ni marabolo kofɔta in sɛgɛrɛ kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Algérie a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Nigérian cɛ 3 ye olu yɛrɛ kɔni kun kɛlen don k'u yɛrɛ yɛlɛma k'u kɛ muso sawuraw ye ka taa k'u bɛ taa avion o yɛrɛ kɔni ta ka u kun da Dubaï kan a yirala k'a fɔ nin ma ko fɔta ninnu yɛrɛ kɔni minɛna Algérie ale maaw fɛ
ni ne kun be dasigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli be an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ fɔ mali kɔ kan aw kan bɛ sini ni ala man ka jɔn na